Diɲɛ kɛrata ye avril kalo tile 15 san 2025. Bamakɔ News TV jabarani sɛbɛbagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni segin kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna Mali tunkarankew n'u ka jɛkulu ye tunga bungu ye. Olu kɔni ye lajɛba dɔ kɛ u ka lajɛ in yɛrɛ a labɛnna u yɛrɛ tɔgɔla minisiriso fɛ n'o ye minisiriso ye min ka baara ɲɛsinnen ye Mali jamanaden minnu sigilen don jamana wɛrɛw kɔnɔna la olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o ye Musa Atayɛri ye. U ka lajɛ kɔni ye maa 100 bɔɲɔgɔnko de fara ɲɔgɔn kan diɲɛ seleke 4 kɔnɔna la. U ka sigiw kɔnɔna la u da sera kuma minnu ma kosɛbɛ o de bɛ tali kɛ u ka sɛbɛnfurakow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka bunnatigɛ sɛbɛn min bɛ yen n'o ye carte mina ye o sɔrɔli gɛlɛbaliya u da sera o ma. O kɔfɛ u ka sɛbɛnfuraw ɲɛnabɔli u ka fanga bondaw la n'o ye administration ye o baaraw fɛnɛ sumayali fo ka taa se dansigicɛli la u donni na u ka lasigidensow kɔnɔ ni o ye kɔnsilaw ye olu fɛnɛ gɛlɛyaw u da sera o fɛnɛ ma kɛnɛ kɔnɔna la o ni a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Mali kalanko binna k'u kan ɲɛdakura bɛna di a ma ka sanga ni subahana mansiw kɔni joli ye kalanko baaraw kɔnɔna la. Jɛkulu AGEFO maaw olu kɔni ni an ka kalanko minisiriso bi bolo di ɲɔgɔn bolo nin baara in na. U ye nin baara in yɛrɛ ju tigɛ ka sanga ni u ka yɔrɔ lajɛ dɔ ye ni o ye visite ye ni AGEFO yɛrɛ ɲɛmɔgɔ Dankan Balogo ale tun bɛ kulu ɲɛma ka se ka na u ka baara bolodalenw ɲɛfɔ an ka kalanko minisiriso la. O baara bolodalen ninnu bɛ tali kɛ ka se ka an ka ekɔliso n'o ye an ka kalansow ye olu kɔni ye diɲɛ seleke 4 ekɔliso tɔw don ɲɔgɔn na ka sanga ni subahana mansiw baara programme ɲumanw ye o yira ekɔlidenw na. ES jamanaw n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba olu ka sanfɛ kɛlɛcɛw ni o ye chef d'état major général des armées de l'air ye olu kɔni bisimilara Mali surasidakaw ka minisiri fɛ u ka lajɛ fɔlɔw tɛmɛnen kɔfɛ ni o ye réunion ye min kɛra Mali kaba kɔnɔna la yan nɔ. ES jamana sanfɛ kɛlɛcɛw olu farala ɲɔgɔn kan ka sigi kɛ ni Mali lakanako minisiri ye ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara kabini ta ye don ye avril kalo tile 14 san 2020. Ko Mali ka nɛgɛsoboli ɲɔgɔndanw tako 2nan n'o ye Sixte Duymayi ye n'o bɛnna kunun tɛnɛndon ma kalo tile 14 san 2025. A yirala k'a fɔ ko an ka armée ye banbanci wale dɔ kunbɛn ka sanga ni diɲɛ ɲɔgɔndanw ye ko Mali kɔni ma to a la. Laseli in kɔni kɛra fédération malienne maaw fɛ u ka communiqué dɔ kɔnɔ. Fédération kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ tigɛra ka se ka maaw lakana walasa ɲɔgɔndan in bɛ se ka kɛ cogo min na lakana kɔnɔ. An bɛ an ka kunnafoniw kuncɛ ni bagan kibaruyaw de ye. Faransi lasigidenso min bɛ Aligérie jamana kɔnɔ n'o ye ambassade ye Aligérie jamana ye o baarakɛla 12 de gɛn wa ko Faransi kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni b'i jɔ a ko kun kɔrɔ. Ko nin hakilina ninnu kɔni bɔra kunnafonidisoba min ye Quai d'Orsay ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin gɛnni ninnu kɔni ye Faransiga laɲini ye min sɔrɔla u ye Aligérie jamana maa 3 dɔ de minɛ u ka jamana kan o de senfɛ Aligérie jamana fɛnɛ ye Faransi lasigidenso maa 12 gɛn. Ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni seginimaw ma aw ni ce aw ka kulomajɔ ani aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn diɲɛ waati